aw ni ɲakuma ni journal d'Adam ta ko sabana ye n'o ye jamukan ye n'a labɛnnen no Mali Actu fɛ n'a bɛ lase aw ma aw balimamuso ni aw denmuso Adam Jalo fɛ bi an wulila ka se an ba dɔ ma n'a ka baara bɛnnen no dumuni feere ma nga a y'i t'o la ka dɛmɛ lase lujuratɔ denmisɛnninw banabaatɔw yatimɛdenw ani den lafililenw ma a ko a bɛ ni baara in kɛ a bɛ san 17 bɔ mais an bɛ don min na i ko bi a kɛra demarayɔrɔ ye n'an b'o wele ko orphelinat Dem Achid bɛ Badlabugu 4e kɔrɔ kɛrɛfɛ an ka baro kɔnɔna na an ba in y'a yira n'a k'a fɔ ale la wasalen do sabula ala ye diɲɛ don o don da ale bɛ nisɔndiya min ye ni denmisɛnnin ninnu na o b'ale la timinandiya ka baara in fɛ halisa nga a y'a yira n'a k'a fɔ ale n'a ka denmisɛnninw mago bɛ dɛmɛ na sabula ni y'a mɛn jɔnni kunnandi ko sababu ɲuman bolondɔngɔni kelen o tɛ bɛlɛ ta dɛmɛ fasugu ka ca i n'a fɔ siyɔrɔ ko dumuni ko kalan ko o n'a ɲɔgɔnna caman an wulila ka se Dem Achid la an ye min sɔrɔ an ka jɛ k'o lajɛ ɲɔgɔn fɛ an sɔgɔma tanti tɔɔrɔ se yen nɔ baasi foyi tɛ tɔɔrɔ se an fɛ an bɛ kuma fɔlɔ kɛ i b'i tɔgɔ ni jamu fɔ an ye an bɛ sɔrɔ ka baarayɔrɔ yira mɔgɔw la Sebasi ale bisimila ne tɔgɔ ye Kaja Demu ne bɛ Badalabugu min yɛrɛ dɔn ka di kosɛbɛ o ye 4e kɔrɔ kɛrɛfɛ ko polisiso kɔrɔ kɛrɛfɛ ani Marojoliba kɔnɔna la Badalabugu a tubabukan yɛrɛ ko 832 porte 21 a nana numéro de téléphone ninnu 76 36 99 76 30 16 99 cɛ min ka numéro dɔ de ko muso di cogo la dɛ i jɔrɔ komi i y'a fɔ cogo min na an bɛ Dem Achid la Dem Achid ye yɔrɔ ye tanti y'a fɔ cogo min na Kadija Demu ale de kɛra sababu ye ka Dem Achid ni dayɛlɛ Dem Achid ye mun ye denmisɛnnin de bɛ mara Dem Achid min na denmisɛnnin caman bɛ yan nɔ mais n bɛna to a yɛrɛ ka da don kuma na ka walawala an ye tanti Dem Achid a sigili sen a hakili nani la cogo di Achid kɔni sigili bɛɛ n'i da kan diɲɛlatigɛ ye bɛɛ n'i ka sababu de don bɛɛ n'i ka lajarabi na cogo de don donc ne kɔni ye nin baara in daminɛ a bɛ ne ka san 17 sɔrɔ ne don ka récépissé yɛrɛ sɔrɔ baara in na o sɔrɔ 2004 kɔnɔna na 2004 n ye récépissé sɔrɔ donc ka tila ka na agrément fana ni sɔrɔ o kɔfɛ ka tila ka na agrément fana ni sɔrɔ o kɔfɛ jala fɛ baara in kɔni daminɛ ni ko n b'a daminɛ don yɛrɛ fɔ ni n y'a jateminɛ papier yɛrɛ ka sɔrɔli la sa ni y'o daminɛ 2004 kɔnɔna na ka na se bi yɔrɔ in dɔɔni alhamdulilayi dɔɔni de Dem Achid kɔnɔ denmisɛnnin hakɛ joli bɛ yan nɔ an ka Achid la yan nɔ denmisɛnnin hakɛ min bɛ yan nɔ ka taa la n bɛ se k'a fɔ kɔni min kɔni bɛ bɔ papier kɔnɔ an bɛ mɔgɔ 70 o yɛrɛ y'a ye n ye dan sigi n'a fɔra ko denmarayɔrɔ n'a fɔra ko denmisɛnnin dɛmɛ i b'a kɛ de hakɛ t'a la mais i bɛ dan yɔrɔ dɔw la minnu bɛ se ka mɔgɔw ka problème tɛ kelen ye dɔ ta ka gɛlɛn ni dɔ ye surtout ne yɛrɛ bɛ baara min na ne ye denmisɛnninw ka gɛlɛya fan bɛɛ fitinin ta k'a daminɛ denmisɛnnin lojuratɔw la k'a daminɛ denmisɛnnin abandonnés na k'a daminɛ orphelins na k'a daminɛ denmisɛnnin situation difficile ninnu na bon a denmisɛnnin situation difficile yɛrɛ kɔrɔ ye mun ye ni i ka hakɛ to ni kuma yɛrɛ ta fɛ n bɛ se k'a fɔ maliyɛn yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ en situation difficile kɔnɔna na denmisɛnnin mara la an fɛ yan nɔ tulonkɛyɔrɔ ka dɔgɔ denmisɛnninw na lafiya yɔrɔ ka dɔgɔ denmisɛnninw na i n'a fɔ pariki ninnu n'a ɲɔgɔn na surtout sigidaw la ala ma se kɛ bɛɛ ye mais ni yɔrɔ sɔrɔla n'u bɛ se k'u ɲɛnajɛ yɔrɔ minnu na par exemple sisan an ka orphelinat na yan nɔ denmisɛnnin caman bɛ na yan nɔ u bɛna tulonkɛ kɛ nɛgɛsodenninw bɛ kɛ yan nɔ motoninw bɛ kɛ yan nɔ mobilidenninw bɛ kɛ yan nɔ o yɔrɔ olu de ye denmisɛnninw ka plaisir ye a bɛ kɛ sababu ye yɛrɛ dɔw tɛ yaala u bɛna tile ban nɛgɛsodenninw ni mobilidenninw ni motoninw ni ɲɔgɔn cɛ denmisɛnninw bɛ tulonkɛ kɛ se b'i somɔgɔ ye so t'i somɔgɔ ye mais n'i b'a sɔrɔ yɔrɔ dɔ la k'i ɲɛnajɛ a la yali kɛra setigi dɔ ye awɔ n'a ɲɔgɔnna ninnu olu bɛ ne bolo la denmisɛnnin lujuratɔ ninnu fana na i t'a sɔrɔ denmisɛnnin namarali ninnu fɛn ninnu na sisan motoninkow ka gɛlɛn an bolo la
ka denmisɛnninw to ŋunumani ni fɛn ninnu na tuguni ala kɛ n'a turunin yɛrɛ sɔrɔla k'a di dɔw ma u tɔɲɔgɔnin dɔw bɛ ɲɛ b'u fɛ u b'u poussé u bɛ taa yaala misiri dɔw la u b'u ka 50 n'u ka 10 n'u ka 2 sɔrɔ o bɛɛ doni tɛ se ka da i yɛrɛ kan ni dɛmɛ sera ka k'u ye k'u jukɔrɔma don dɔɔni dɔrɔn a bɛ sababu nɔgɔya olu fana ni bolo la hinɛbagaw b'u ye ka caya ani sigilen yɔrɔ kelen tɛ kelen ye o fana ni bɛ doni caman bɔ an ka denmisɛnnin lujuratɔ ninnu kan ka na a kɛ yɛrɛ les enfants abandonnés o ye tiɲɛ yɛrɛ ye belebele koyi ne b'a nin ka gɛlɛn ne yɛrɛ min bɛ k'a fɔ tiɲɛ yɛrɛ la a ka gɛlɛn a fɔli yɛrɛ kuma ka gɛlɛn den ka bɔ fili n'a fɔra ko gɛlɛya de bɛ yen musomanin dɔw b'a kɛ o t'u yɛrɛ kalama o t'u yɛrɛ kalama ye min ye ni fɛn min kɛ o t'a dɔn k'a fɔ ko conséquence b'a la donc i b'a kɛ bon ni fɛn dɔ de kɛ bon ni gɛlɛya nana bɔ a kɔnɔ a t'a dɔn a b'a yɛrɛ kɛ cogo min laada ko ninnu ni kutini ko ninnu nana ka na gɛlɛya don ko caman na dɔw yɛrɛ hali ni kojugu man d'u ye k'a kɛ n'u miirila dugu laada ma ou bien jamana laada ma ou bien famille laada ma a bɛ ko sugu dɔw jigin u kɔnɔ k'a sɔrɔ u seko tɛ par exemple k'i ye den sɔrɔ kɛnɛma ko o tɛ den ɲɛnama ye a tɛ taa so kɔnɔ a b'an ka laada tiɲɛ b'a kɛ denmisɛnninw de bɛ obligé k'a fɔ k'u bɛ denw fili k'u b'a fɛ o n'a ɲɔgɔnna ninnu mɔgɔ b'i ka ba mara b'i ka sɛ mara b'i ka jakumani ma a tɛ ɲini ma o bɛɛ tɔgɔ dalen b'an bolo Médor ninnu ni Pascal ninnu ni Pape ninnu na ninnu bɛɛ tɔgɔ dalen ni ma i wolo ka gɛlɛn n'i yɛrɛ ye hinɛbaga kelen-kelenw bɔ an na k'a fɔ ko denmisɛnninw bɛ se ka baara jɛ yen nɔ k'olu dɔw fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ wɛrɛ fana bɛ sɔrɔ sababu la ka dɛmɛ k'olu ye k'olu fana lahinɛ u se ka don mɔgɔninfinya kɔnɔ cogo min na ka se ka dɛmɛ k'u ye den mana bɔ a denmisɛnninya la mɔgɔ tɛ se ka fɛn wɛrɛ k'a ye tuguni a yɛrɛ de bɛ ka ko caman ɲɛnabɔ a yɛrɛ ma jigi ka t'u fɛ n'u tɛ ka jigi ka taa a yɛrɛ de bɛ ko caman ɲɛnabɔ a yɛrɛ ma ni a denmisɛnnin de ka gɛlɛn par exemple sisan n'i y'a jateminɛ ni ala ye hinɛ don mɔgɔ min dusukun na i ka den wolo dɔgɔkun kelen o ye jibatɔya bannen ye k'i ka tile 40 ne n'a dun mɔgɔ min gɛrɛsɛgɛ la n'a ye dɔgɔkun kelen kɛ n'a nɔgɔyara a bɛ se ka débrouiller ka baaranin dɔw k'a yɛrɛ ye n'i ko den b'a kɔrɔ k'i t'a ta dun n'i ko k'a ye den sɔrɔ k'i t'a fɛ yɔrɔ tiɲɛni bɛ wala n'a taara a fili yɛrɛ siɲɛ kelen ye jamana ma kɔlɔlɔ sɔrɔ a ma lajarabi dɔ sɔrɔ o bɛ ti fara an kun ko kan ala k'an sɔn n'an yɛrɛ bɛ ka tiɲɛni kɛ yala a bɛ dɔ bɔ a la a bɛ dɔ bɔ a la de ala k'an kisi o ma ne kɔni ma kalan o ka bon ne ka fɔli ma nka ala ka ni fana ni ka bon fili ma n kɔni bɛ yafa ɲini alisilamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ o yɔrɔnin na an k'a dɔn hakili ko gɛlɛn tɛ c'est comme si ko ɲɔgɔn de don dusukun de bɛ baara kɛ o yɔrɔnin na hinɛ ani makari ani ala o de bɛ baara kɛ o yɔrɔnin na ka ɲɛsin ni yakini den fililen ninnu ma den mana fili c'est comme si i ka sɛ mara i bɛ se ka den dɔ mara n'o tɛ ala yɛrɛ kumana a kan a bɛ se ka ko caman nɔgɔya ma jamana kɔnɔ ala k'an bɛɛ bɔ fili la ala k'an bɛɛ bɔ fili la minnu b'a kɛ ala k'o sɔrɔ hakili ɲuman na ala deli kɔni tɛ a ka kɛ nka n'a ye min sɔrɔ fana ni ani fili man kan ani marabaga sɔrɔla a la a bɛ se ka bɛɛ ɲɛnajɛ a bɛ diya bɛɛ ye n bɛ nin fɛ surtout ni min tɔgɔ dara k'a fɔ e yɛrɛ min filɛ nin ye tan e ye tɔgɔ dara n'i ye tɔgɔ dara sisan e tɛna tɔmani ye k'a to yen tuma bɛɛ fɛn dɔ b'i bolo ka na d'a ma ɲɛnamuguninw bɛ na kusiniw bɛ na a bɛ labɛn ko ɲuman min kɛ i b'i t'o la i bɛ taa tile n'a ye i bɛ t'o la i bɛ bɔ n'a ye tɔmani ko ka di ye o ma kuma diya wa e na baara k'a la e yɛrɛ o n'a ɲɔgɔnnaw ninnu i bɛ k'a kɛ jinɛ ni makari kɔnɔ ala y'a kɛ n da kan ye n'a kɛ ne yɛrɛ tɛ n sigi den don baliya i k'a kɛ ten denmuso caman bɛ yan nɔ ala ye kalan 5 kalan 6 nɔgɔya ne ye fo kana mɔgɔ de bi fila alhamdulilah ya alhamdulilah n bɛ nin baara in na san 10 baarakɛlaw bɛ yen dɔw bɛ fili mɔgɔ ko la u bɛ den ko la u bɛ tobili la u bɛ denmisɛnninw ladon n'an ye ɲɔgɔn bila da min na tile kɔnɔ ala b'an fara n'o ye. Tanti kuma diyara n ye ɲininkali y'a sɔrɔ difficulté dɔw bɛ i bɛ gɛlɛya minnu sɔrɔ baara in na c'est vrai denmisɛnnin 70 ni kɔ bɛɛ b'a dɔn a marali ma nɔgɔ i y'a fɔ cogo min na 1 ni 2 yɛrɛ so kɔnɔ o ye ko bɛɛ bɔ fɔlɔ mankan ni bugɔliw ni fɛn ninnu a bɛ se ka kɛ i bɛ gɛlɛyaw sɔrɔ a kɔnɔna na se k'i da don gɛlɛyaw la k'o fɔ ne bɛ se k'a fɔ gɛlɛya fɛn bɛɛ n'a limaniya kun la i b'a tɔɔrɔ bɛɛ kun a fɔ mun na bon den kelen ni den 2 ladonni ka gɛlɛn ka tɛmɛ i ka nin fɔ k'u bɛ nin jama ladonni ne yɛrɛ ka faamuya parce que n'i y'u jama fara ɲɔgɔn kan sisan ko caman bɛ yen olu yɛrɛ b'a ɲɛnabɔ ni ɲɔgɔn cɛ par exemple e ɲɛ b'u la tulonkɛ la u bɛ tɛgɛrɛ tulo la u bɛ dɔnkili da u la u ka tile bɛ latɛmɛ ta n'u tɛ taa kalan kɛ
usi ga baro ko ni wace mu se la ziri ndala congé manata ubi fen chama ke u yere congé manabla ubi ko chama ke u yere do ko ta ubi domba mu u yera bu ko u yera bu labe yera ko no kan no me ni kelen bi boro ni ma de ma so yera bon ni mi ka korba u chera do do ni ma fa ni do ko ni yeni ni do ko ni yeni e wo shuji la fa ta tleba ko labe fa ta tleba bena do ni yaro ko na abe no ya e to be to sisa sa ni na misigo gele ya mi sika fa ko gele babala ase biniseni bawo yara mi ndeno mi yara denyo ame mi sara kalo lawo anwan ba timina jabu beka beki timina jala ajati mi yara tan ni eta biburu ka se kelema ka se flama ni masika mi gele la sitama ni yebi mo dole la batabulu fatabulu edu mina mun gele ya ko la sisa ni mbale be ne ba ko we ede mi katasha ntana akoko ka dima ti ba fe na ni pati mi bo yara ja kula na ko ko liere ko si afara ko ala be femi ena sika fiye ma ko ne ba ko na nyo na on tele abatanga te ako kwa mina ke fendo yi ala alhamdulillah be ba ni ne fanto amala famila wa amala famila wa akachala fe chiere la mo be ka bo an kalamu an yɛrɛ nisɔndiyalen ba ye e yɛrɛ nana don sen na an yɛrɛ Mali faamaba ninnu caman ko alhamdulillah awɔ faama ninnu caman bɛ na fɛ an ye faama minnu ye n bɛ se k'an da bɛn caman na k'a fɔ an ye Atu Tarawele madamu Jiromo an ye Mise Jiromo yɛrɛ ye olu bɛɛ ye mɔgɔkɔrɔbaw ye an tilala Kasɛti Modibo Jara ye a nana an fɛ yan min keni kan ka denmisɛnninw fɛ ka baroni k'u fɛ a n'a mɔdenmuso ko Nandi o nana mo ke yi ngunu jumba ha ata fa ta tleba an be nyara jela ko to aya o de tini soje o ni sonje ya ti me de ni president ye o kera mburu ko ba isa sa ye nana kana asora ama fa na ta fu anga so ko ni bi ni la tu ya mala pikera ni na ni taro ne bi na nyere ke chulo mo na ma ni mu he jonga ni dabe ayo turajene la nuso kati ya bika munu bilise munu yonche Atu Tarawele ko ntaza na yo doron shewo yanga sandi ale we sandi ale yanga sandi ale tanti an fana ka ala de ye ni bara yan be ka ni mikeni aka ke sababu ye ala ka ben kulo kunandi ma an ga mɔgɔw sɔrɔ ina fɔ Sheikh Modibo Jara ina fɔ tanti Atu ɲɔgɔnna u caman ka na kana sefawo mɔgɔw wallahi na yolu ya an ka ala deli ye aw ka ɲɔgɔnna caman ye matlanu sejinu television belebeleba an bɛ mɔgɔ ka capo nga mɔgɔ kelen bolo kelen ka fini sole a tɛ jɛ nka n'a ko baga cayara k'a bisi baga caya kɛ dɔ b'a fɛ sen tɛ la a bɛ ja fɔ k'a saniya o de ko bɛ yatimɛ la dɛmɛbaga mana caya u ma u bɛ walawala u hakili bɛ sigi u bɛ tulonkɛ la su u bɛ tulonkɛ la tile ni ekɔli bilala u b'u ka tulonkɛniw kɛ u t'u ka kalan na ni ekɔli taara u bɛ t'u ka ekɔlitaw la tele b'u bolo la yan nɔ sefaw mɔgɔ ye kilo di ka se mais degun yɛrɛ min bɛ ne yɛrɛ ni kan n t'a dɔn min bɛ yɔrɔ ko gɛlɛya de bɛ ne kan fari faga ni Ala ye yɔrɔ ko nɔgɔya ne ye ni Ala ye yɔrɔ nɔgɔya ne ye ne ba ne ko caman kɛ sa ala ka yɔrɔ ko do kulo kunandi la Ala ka sini kɛnɛ ba an ye yɔrɔ dɔ yɛrɛ sɔrɔ an ye yɔrɔ dɔ sɔrɔ an bɛ ka dɛmɛ ɲini ni min bɛ se ka foraji kɛ k'a d'an ma ni min bɛ se k'an dɛmɛ siɲɛ bɔrɔ kelen na mɔgɔw bɛ ka jɔ de k'a fɔ ko ko ni n taara kelen di ko fila tɛ n bolo alors que n'i y'a daminɛ kelen ye nata bɛ dayɛlɛ i b'a kɛ fila ye siman bɔrɔ kelen n'i y'o bɔ tɔni na yala i ye dɔ bɔ a la dɛ n'i y'o bɔrɔ fila bɔ tɔni na yala i ye dɔ bɔ a la dɛ n'e taara burulɛti ɲɛ kelen cɛncɛn i ma dɔ bɔ dɔ la i bɛ kɛ sababu ye tɔni kɛmɛtigi bɛ yen tɔni kɛmɛtigi bɛ yen tɔni filatigi bɛ yen komi tɔni kelentigi bɛ yen mɔgɔw kana jɔ dɛmɛ man dɔgɔ n'i se ye bɔrɔ kelen n'i se ye bɔrɔ fila ye ni bɛlɛ yɛrɛ ɲɛ wotoro ɲɛ kelen seri kɛri ye n'a tɔni yɛrɛ se kɛri ye a bɛ to dɛmɛ na dɔɔni dɔɔni fo anw bɛ si yɔrɔ sɔrɔ ka wele bila maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma ne yɛrɛ bɛ ka dɔɔni dɔɔni kɛ k'a fara mɔgɔw boloda la ne yɛrɛ bɛ ka dɔɔni dɔɔni kɛ k'a fara mɔgɔw boloda la ni bɛ se k'an débrouiller cogo min na n'o ye dumuni feere ye ka restaurant kɛ ka dumuni feere ni mɔgɔ ye wolo ka baara la n b'o kɛ komi sira dilan dumuni ninnu baara caman bɛ yen n bɛ se k'olu ne yɛrɛ b'o de débrouiller ka na n dɛmɛ ala baara de don minnu fana ni bɛ ka nafolo bɔ n fana ka fara olu kan ala baara de don ne kɔni b'u kun yan gasi mais n bɛ se k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na komi maliyɛn ka dɛmɛ bɛ ɲɔgɔn ka foli di gouvernement ma
a ye belebele kɛ nka tɔ bɛ kɔ min ye siyɔrɔ ko ye min ye balo ko ye ɲina ma kan ka k'o kɔrɔ parce que su ti ko d'a ma Inshallah. su ti ko d'a ma an b'o kɛ ɲini fɛ ala ka da agrément ni autorisation ni fɛn ninnu ma gouvernement bɛ k'a ka jamanadenw jate mais ni se tɛna k'a yɛrɛ a tɛna se k'a bɛɛ kɛ ni min se ye min ye ala baara de don bɛɛ k'i bolo fara ɲɔgɔn kan an k'a di ala ma a ti di kajadenw ma kajadenw yɛrɛ fana bɛ kajadenw k'a di an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an k'a di ala ma. Tanti y'a fɔ cogo min na halisa denmisɛnnin ninnu mago bɛ dɛmɛ la dɛmɛ sugu ka ca a bɛ se ka kɛ siyɔrɔ ko ye a bɛ se ka kɛ dumuni ko ye a bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛ ye donc anw bɛ welewele bila gouvernement ma an b'a bila mɔgɔw ma ni se bɛ mɔgɔ mɔgɔ ye a y'a fɔ cogo min na dɔrɔmɛ kelen man dɔgɔn ba fila man ca donc ale ka yɔrɔ bɛ yan nɔ Balabu an bɛ kuma lasegin a ma a ka weleweleda kan laban ani a ka adresse ni numéro de téléphone a k'a di halisa. Adresse ni numéro de téléphone dɔ min nana se Badalabugu 4 kɔrɔ kɛrɛfɛ ni ko Naro Joliba demara yɔrɔ a ka ca Ala fɛ i bɛ mɔgɔ sɔrɔ min bɛ bilen ou bien u bɛ tamasere di n'a dira nɛgɛjuru sira min yɛrɛ ma yɛrɛ an ka numéro ye 76 30 16 99 donc numéro a bɛ se k'o sɛbɛn k'o bila a kun n'a fɛ ne ninnu na a ka di n ye fana ni mɔgɔ o mɔgɔ n'i fana dɛmɛ kɛ nin ye da denmisɛnninw k'i ka tɔgɔni dɔɔni k'an fɛ sa o de fana b'an nisɔndiya an fana ni dɛmɛ kɛ an t'an yɛrɛ yatimɛ den dɛ mais ala baara de don peut-être que mɔgɔ bɛɛ hakili b'an na bɛɛ hakili b'an na ala ka dɛmɛ ala ka sababu ala ka sababu ala k'a sɔrɔ ala k'a ta fana d'an bɛɛ ma n y'a fɔ cogo min na i bɛ to k'o kuma na. Ni ma yira n'a k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ halisa mɔgɔw bɛ yen minnu bɛ ɲinɛ minnu bɛ makari ala ka nin se kulo kunnadi ma a k'an bɛn ni ɲɔgɔn wɛrɛ.